Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Bamanan Andre. Kɔrɔ bamanankan fɔ la. Ah, ko bɛ cogo di? An bɛ Ala tanu. Waati bɛ cogo di? Waati ka fisa. Jamana bɛ cogo di? Baasi ti an na, baasi bon jamana an bɛ se k'a fɔ ko hakilisigi b'a la ka na dɔɔni dɔɔni, nka halisa Abulaye, jateminɛlikɛlabaw jɔrɔlen don halisa. Ayiwa, o jɔrɔlen don. Nka o ma hami kɔni. A ma se hami kun ma fɔlɔ. Nka a bɛ n'a fɔ ko ni bana kun kelen tɛ banabaatɔ la, a somɔgɔw bɛ jɔrɔ. A bɛ jɔrɔ. Mais ni jɔrɔ, kana ɲinɛ Ala la. O ye Maa tiɲɛ kan'i jigi tigɛ Ala la, bamananw ko ten. O ye tiɲɛ, o de kama n ko a ma se hami kun ma fɔlɔ. Ahan. Non, hami fana bɛ o degré yɔrɔ bɛ o ko n jɔrɔ la, n hami na, n siranna, a siran yɔrɔ de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Bamananw ko ten. N'a sera sira ma, o b'a sɔrɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la, i dɔnko banna, i jigiyaw tiɲɛna. Awɔ, o ye siran, o y'a selen siran ma. Ni dɔnko banna ka jigiyaw tiɲɛ, i bɛ siran. Ayiwa. Awɔ. Ɛ, bamananw ko ko ni kɛlɛ sera soda la, marabaya tɔ fo kun tɛ, i bɛ wuli k'i jɔ k'i kɛlɛ kɛ de. O ye tiɲɛ ye, Abulaye. Ni ko sera kisa dɔ ma, kuma t'a ɲɛ bilen. Allahu. Waleyaw de bɛ kɛ. I y'a faamu? Naam. Ni waleyaw ma kɛ, i b'a ye k'a fɔ ko a kuma bi, a ko bi lengilanga ka a bɛ se ka kɛ tiɲɛni ye. I y'a faamu? Naam. Ɔ, n'i ye misaliya ta sisan, ni a fɔra sisan ko balofɛnw gɛlɛyalen don jamana kɔnɔ, ne hakili la, ɲɛmaaw ka kuma t'o ɲɛ dɛ. Ayi. Kuma b'o ɲɛ. Siga t'o la. Waleya de bɛ kɛ walasa ka sɔngɔ jigin. Ɔ, o bɛ n'a fɔ sisan kɛlɛ solen sufurukun na, o waleya de bɛ kɛ sisan. Naam. Ni kɛlɛ kɔni sera yɔrɔ dɔ la, Abulaye Mariba, yasa o ye ɲɛnajɛ sugu dɔ ye laada la, o bɛ kɛ ka ko dɔw da sa. Ɔ, nka ni ko gɛlɛyara, Abulaye, o t'a ɲɛ bilen. Ayiwa. I bɛ waleya de kɛ. Ko nɛgɛ bɛ gosi waati min na, a bilenlen don. O ye tiɲɛ, ko b'a kuma fɛ, Abulaye. O b'a kɛ waati n'a kɛ tuma fɛ. Allahu. N'o tɛ, a bɛ se ka kɛ a bɛ taa k'i bolo dan. I ka kan ka ko kɛ waati min, i b'a k'o waati la. Ayiwa. A waati ɲuman yɛrɛ la. Dɔ fana ko wuli tuma ka fisa ni sen ka di ye. O ye tiɲɛ ye. O y'a kɛ waati de ye, Abulaye. Ah, o de y'a kɛ waati ye. N'i b'a dɔn, ni e mana da i yɛrɛ la cogo o cogo k'a fɔ ko aa, nin bɛ ɲɛ, nin bɛ ɲɛ. Ɔ, nka ni ɲinɛna k'a fɔ ko kow tɛ e bolo, k'u bɛ Ala de bolo. Yo. A bɛ kɛ fili ye dɛ. A siga t'o la. Ni ko nan'i sɔrɔ sira la dun? Ah, o ye fili jugu ye. Misali, ne kan ka waati min kɛ sisan yanni so cɛ, ne ma furanjɛ dɔ bila k'a fɔ aa, a bɛ se ka kɛ n bɛ se ka jama sɔrɔ sira la, n tɛna se ka boli kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la. Wala a bɛ se ka kɛ bolifɛn yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛni dɔw bɛ se ka bolifɛn sɔrɔ. Pneu bɛ se ka sɔgɔ. Pneu bɛ se ka sɔgɔ. Ɔ, o n'a ɲɔgɔnnaw, ne ma olu furanjɛ dɔw bila o kama sa, ni ne ko aa, bɔn, ne kan ka miniti 10 de kɛ yanni arajo cɛ, donc miniti 10 pile ne bɛ wuli. Ni ko ye n sɔrɔ dun? Aa, i cɔrɔ la. Aa, ma coro wa? Aa, siga t'o la. Ɔ, n ma boli kuma dɔn, Abulaye. N ma boli kuma dɔn. Ayo. Ni ne ko sisan ko an sen ka di, miniti 10 b'a ɲɛnabɔ. Ɔ, n'i ma wuli kuma fana dɔn dun? Aa, o man ɲi. Wala, a bɛ ten. A faamuna. Awɔ. Ayiwa, bisimila. Ayiwa, bi ye ntɛnɛn ye. Kalo tile 3 don, octobre kalo. Kalanta don don. San 2022. Ɔ, fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. An bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye, faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko dɔw la. Naamu. Ayiwa, an b'a daminɛ ni faso yɛrɛ ka fasiri, o b'a fɔ ma L'Essor, ɲɛta. Ale kumanen don k'a fɔ ko Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔ, Julius Maada Bio, o ko ale tun bɛ Bamakɔ yan nɔ, a nana ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn ye, ka hakilila falen falenw kɛ, ka teriya siraw ni jɛɲɔgɔnya siraw k'olu sinsin badenya ani baara sira kan. O kɔfɛ ko sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ banako sira kan, n'a bɛ wele ko analyse ni examen, ɔ, Abulaye, nani ko nin kɔni ye sɔrɔ siraba ye min ni kɛnɛya sabatibaw kɔni b'a la, bugulen don a ko kan. O y'a kɛ jago ye. Abulaye, analyse ninnu dɔw wari ka ca koyi. E, kojugu, a ka ca ni hali fura ye tuma dɔ la. A ka ca fura ye. Surtout a scanner ninnu. Awɔ, n'a sera scanner ninnu ni. Yo, fo i bɛ jɔrɔ n'a IRM ninnu. O kɔni, ni wari t'i bolo yɛrɛ, jɔrɔ b'i fa. Jolita dɔw yɛrɛ bɛ yen, ne bɔra ka taa jolita dɔ kɛ kɔsa in na. Aa, Abulaye, don dɔrɔn de y'a jɛ 50,000 na. Ayiwa, k'ale. O ye jolita dɔrɔn de. O ye jolita, fura t'a la fɔlɔ. Ayi. Allahu akbar. O ye kɔlɔkɔlɔ ye. O tɛ kɔlɔkɔlɔ ye. Ayiwa. Bisimila. Fasiriba y'a fɔ ten. O Super Coupe Ben Oumar Sy. O ko Joliba kɔni y'a tako 9nan. Ka o kɔni baaraw sabati. Donc ɲinan Joliba y'a bɛɛ ta. Championnat, coupe, super coupe. Joliba fana. A ɲinan kɔni u kɛra ŋana ye. U tɛ hakili sɔrɔ ten sa. Ayiwa. K'a to maa wɛrɛ ka dɔ ta. Ayiwa, san wɛrɛ ta u k'a lajɛ. Aw bɛ di. Ayiwa. Ayiwa. Naam. Ko Massadek Bali. Ale sugandira ye Conseil national de patronat ɲɛmaa kura ye. Naam. Sɔrɔ bosomaw fɛ. Les Échos b'a fɔ wele ale ko di. Ale seginnen don a kan k'a fɔ ko Conseil national de patronat ɲɛda kura ye mun ye. Mɔgɔ minnu b'a la ka baara kɛ. Minnu bɛna baara kɛ san 5 nata ninnu kɔnɔna na. Maa 31. O ko sɔrɔ bosoma 117 olu kɔni ye u sen don a baara la. O ko min tali kɛ Mamadu Sinsin Kulubali ni Amadu Di Jaji Sangare. O ko olu ma sɔn k'u sen don a baaraw la Ablaye. O kɔfɛ kalata baaraw bolodacogo n'a fɛɛrɛw n'o ye chronogramme électoral ye. O ko Modèle Mali kɔni ye a ka jɔrɔnankow jira a sariyaw labatoli sira kan. Ko kalanden minnu ye sebaaya sɔrɔ san sɔrɔ DEF la ɲinan, olu kan ka taa kalanso camancɛ kalanso min na, olu gafe ma bɔ fɔlɔ. Ɔ ko o kɔni bɛ se kɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba don u ka kalan daminɛ la, sabula ni gafe in bɔra yɛlɛma yɛlɛmaw fana bɛ kɛ. Ɔ ko ni n'a ma bɔ joona, olu tɛna na waati jɔnjɔn sɔrɔ k'o baaraw kɛ, a bɛ se ka fiɲɛ da u ka kalan daminɛw la. L'Indépendant ko di. Modèle Mali ko a ye a jira k'a fɔ ko siranko kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ se kɛ sababu ye k'a to kalata kana kɛ a kɛ waati bolodacogo la minnu kan ka kɛ san 2024 ka cɛmancɛ fanga in kuncɛ. Min bɛ tali kɛ ko kɛlɛ dɔ kɔni tɛmɛna Mali finitigiw olu ni jɛkulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ minnu y'u tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na. O ko yala ko an kana mugu ci, mugu kana ci ɲɔgɔn na Mali ni ninnu ɲɔgɔn cɛ, ko o sariya bɛna sɔsɔ wa? Ko MINUSMA kɔni ye kulu dɔ sigi sen kan walasa ka se ka kow jateminɛ ka ɲɛ. Kɔdiwari kɛlɛcɛ 46 in lahalaw la, o ko kumaɲɔgɔnya kɔni b'a la ka caya jɛɲɔgɔnya siraw fɛ. Min bɛ tali kɛ Sierra Leone jamana ɲɛmɔgɔ k'ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko a ko ka ɲɛnabɔ teliya la. Le Challenger ale ko di. O ko Modèle Mali ye laɲini dɔw kɛ minnu b'a to kalata baaraw bɛ se ka kɛ u kɛcogo la i n'a fɔ a bolodalen don cogo min na. Mali jamana bɛ lahala min kɔnɔna na fana, ko politiki mɔgɔw t'a la k'a lajɛ lajɛcogo kelen na, u ka faamuyacogo tɛ kelen ye. Ɔ BMS ale fana ka tɔnsigiba min wele ko conseil d'administration o ta ko 81nan hukumu kɔnɔ. O ko banki ɲɛmɔgɔyaso n'o ye direction générale ye, o k'u tandonna kosɛbɛ k'a fɔ k'u ye baara min kɛ ko baara ɲɛna. U ye hakilila kura minnu fana ta k'olu ɲɛna. Jamana fana fora a ka senkɔrɔmadon n'a a lajɛrɛba sen fɛ. Ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko ji senuma ani bɛsɛya wale sabatili bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye cogo min na min bɛ bɛɛ lajɛlen ka bolo kan. O ko a ɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ye layidu minnu ta, u k'u layidu ninnu bɔ u sira fɛ. Nouvel Horizon. Ko jamana kɔrɔfɛla na ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ ni janto ma kɛ, ni wulikajɔw ma kɛ teliya teliya la. Sabula ko yɔrɔ minnu bɛ wele ko Gawo, Kidal ani Minaka, ko mɔgɔw kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ. Wa ko degun b'a la ka taa ka ɲɛsin mɔgɔw ma bamaciw fɛ. O ko min bɛ tali kɛ Général Gamu, k'ale y'a ɲini jamana marabagaw ani communauté internationale fɛ k'a fɔ k'u ka dɛmɛ don. O ko plateforme fana ye a ka kɛlɛcɛw fara ɲɔgɔn kan walasa ka labɛn dɔw sabati. O kɔfɛ Burukina, o ko lieutenant colonel Damiba, Paul Sandago Ari Damiba, o ko ale kɔni ye wulan sɛmɛ mankan cayalen kɔ a senkɔrɔ kalo 4 a kɛlen kɔ ka yɔrɔ ka fanga dafiri. Ɔ capitaine Ibrahim Traoré ni a ka cɛw kɔni de ye ale fana nkalon ka bɔ a sigiyɔrɔ in na. Modèle Mali mɔgɔw ka laɲini ye an'u ka jateminɛ ye 75 jate ye kalata ko kɛcogo kan ka daminɛ septembre kalo octobre kalo tile fɔlɔ in na. O min bɛ tali kɛ bamaciya wale dɔw fana kɛra bila. O ko bolimafɛn 11 u y'olu tiɲɛ. O ko maa ni kɔni ma to a ko la. Ka kɛɲɛ ni Fasiriba ka kunnafoniw ye nin waati in na. Naam. L'alternance. Ɔ min bɛ tali kɛ colonel Ablaye Mayiga ye laseli min kɛ diɲɛ tɔnba ka lasigiba kɛnɛ kan. Yala ko a ye laseli min kɛ ta ko hakilitigiya kuma de don wa walima politiko sira fɛ wa walima fili yɛrɛ kɛra jɛɲɔgɔnya siraw kan. Ɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni o laseli kelen ninnu ye. Ɔ fasiriba kɔnɔ a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a jateminɛna k'a fɔ ko Mali dɔnnen don, Mali kɔni a kɛra sababu ye ka Mali dɔn a ka kuma farimanw fɔli de ye minnu bɛ sen na waati dɔɔni bɔ. Min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Ansongo k'olu kɔni ye Niger wajibiya a ye latigɛ min ta k'a fɔ ko u tɛna na taji ladon an ka jamana kɔnɔ fo n'a bɔra MINUSMA la. K'u b'a la u y'u wajibiya u ka ɲɛfɔli dɔw kɛ Ablaye Andani. Sɔgɔmada in na kunnafoni teli kumabaw ye nin ye. Tubaarikali. Bamanan Andre. Kɔrɔbɔrɔ bamanankan fɔ la. Ko dugu tɛ sigi ni laada t'a la. O ye tiɲɛ ye. Ko laada ani taabolo o de bɛ dugu diya. Awɔ. O tɛ wa? O don. Tabiya ɲuman, sigiɲɔgɔnya ɲuman ani fɛɛrɛ o bɛ dugu ɲɛ. N b'a fɛ ka mun fɔ ye. Bi an bɛ kule. Diɲɛ gɛlɛyara. Diɲɛ tiɲɛna. Kow yɛlɛmana. Parce que mun na fɛn dɔ tun bɛ kɛ anw fɛ an y'o bila. An ko an bɛ kɛ tubabu ye, an ma kɛ tubabu ye, an ma kɛ an yɛrɛ ye. Anw fɛ laadala la, bɔɲɛ la, dugu la, duw la, kin na, sariya de tun bɛ yen. O ye tiɲɛ ye. Taabolo dɔ tun bɛ yen nɔ. O sariya ye o ye an ka laada de ye. Ani tubabu sariya tɛ kelen ye dɛ, ani jamana la sariyaw tɛ kelen dɛ. An ka sigiɲɔgɔn, an ka maaya, an ka mɔgɔya taabolo sira sariyaw ko don. O ye tiɲɛ ye. Parce que an y'a kɛ laada ye, sabula u taabolow ka ɲi kabi waati jan. Donc ni mɔgɔ minnu nana, olu b'a tɔbɔtɔ k'a di u fana bɔnnaw ma. Masa bonya, kɔrɔ bonya, sigiɲɔgɔn bonya, o tun ye laada ye anw fɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛ, o tun ye laada ye anw fɛ. Ka ɲɔgɔn magɛn, o tun ye laada ye anw fɛ. Ɲɔgɔn magɛn ka ɲɔgɔn dɛmɛ. An y'o dabila. Maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye. Pour que a y'a kɛ fɛn changer fɔlɔ fɔlɔ. Ni ne bɛna bɔ Tombouctou ka na ya Bamako. E ye n bɛnkɛ ye, n fa ye bɛ yan. Ne bɛ Tombouctou, wari tɛ n bolo, fɛn tɛ n bolo. N bɛ n ka minɛnw ta, n bɛ taa gare la, n b'a fɔ chauffeur kɛ i bɛ taa ne ye Bamako arrivé paye, n'an sera n denkɛ b'a sa. A bɛ n ta, a bɛ na ne ye, foyi t'a la. N'an sera ko bɛ taa wari ta ka na, n bɛ taa n bɛnkɛ wari minɛ a di. O ye danaya dan ye. O tun bɛ kɛ bi n'i ko chauffeur kɛ ma taa ne ye Bamako arrivé paye, a tun bɛ fɛ yɛrɛ, a b'a fɔ waritigiw bilen. O tun bɛ kɛ yan. Parce que mɔgɔw fana t'u kumakanw bato bilen Ablaye. Mɔgɔw t'u kumakanw bato. Arrivé paye, deli ko mɛn yan. Awɔ. A tun bɛ kɛ. Ne bɔ Tombouctou fo yan, n tɛ wari sara. N'an sera yan de, n jatigi bɛ wari sara. N'i sera waati min na, wari bɛ sara. Wari bɛ sara. O tun bɛ yan. Sisan jɔnni b'o kɛ? Ɔ parce que a tun bɛ kɛ, n'i fana ye mun fɔ, i b'i janto i kumakan na. I b'a fɔ ko aa ne de ye layidu ta. K'a fɔ ko ni nana n bɛ taa wari minɛ n bɛnkɛ bolo ka na d'a ma. N'e fana nana, e bɛ t'o wari minɛ ka na bɛnkɛ bolo ka na d'a ma. O tɛ e fana e m'i janto i kumakan na. Ɔ e fana kumakan in le fait que e bɛ janto i kumakan na, chauffeur fana bɛ da o la. O nka sisan o de t'a la bilen. O t'a la. Fɔlɔ fɔlɔ ni n b'a fɛ ka n den ci ka taa n bangew bara. Ni n bɛ Tombouctou, e bɛ Kayi, o bɛ Segu. Ni mobili bɛna wuli waati min, ni n taara mobili la gare la, ni ma mɔgɔ sɔrɔ n bɛ mɔgɔ mun dɔn, n bɛ balu kelen choisi, n b'a fɔ karisa bɛ taa ma ko n bɛ taa Kayi, n b'a fɔ Kayi, n'i taara Kayi, ne balimakɛ bɛ Kayi, a bɛ nin kin na, n bɛ n den fɛ kalifa i la i ka taa d'a ma. A bɛ i den minɛ, a t'a ba dɔn a fa dɔn, a b'a dumuni k'a ban fo n'a sera Kayi, a bɛ taa i kɔrɔkɛ ɲini de, karisa ayiwa i dɔgɔnin ko i den kana d'i ma, a b'a kɛ. Sisan jɛnɛ b'o kɛ. Danaya dan don. O ka jugu ni danaya dan ye. Danaya dan don. O tun bɛ kɛ yan. Awɔ. Jɔn de b'o kɛ sisan? N'i y'o kɛ sisan, n'i ma janto o tɛna k'i denko bannen ye de. Kɛwalejugukɛlaw cayara bilen. Ne yɛrɛ bɛ jɛ ɲɛ tɛna tɛ den kan bilen. Hali n'u ma dɔwɛrɛ k'a la, u b'a latunu dɛ. Ne ye sɛnɛkɛla ye, malo bɛ n bolo, wari tɛ n bolo bi, ne dun b'a fɛ ka sogo san denbaya ye. Wari tɛ n bolo, n t'a fɛ ka juru ta. N bɛ taa waye nɔfɛ, n b'a fɔ bon malo bɛ n bolo. Malo a mude filɛ nin ye, a mude ye 70 ye, n bɛ mude filɛ d'i ma 120, 150, i bɛ 150 sogo di yan. Wa e b'i malo minɛ, ale fana b'a ci a ka so k'a tobi, a b'i ka sɔgɔ d'i ma, i bɛ taa n'a ye so, i b'a di muso ma k'a tobi. Awɔ, ale fana bɛ taa malo tobi. O tun bɛ kɛ o. Awɔ, o ye falen ye. O ye falen ye. Sisan falen bɛ kɛ yan? Ayi. Sisan? Ayi. O tun bɛ kɛ fɔlɔ. K'a fɔ wari tɛ n kun. Kɔngɔ bɛ n fa. N bɛ jɔrɔ fo Bamakɔ ka taa maa deli. O t'o kɛ. N bɛ n ka ɲɔ bɔ. N bɛ taa sɔgɔtigi fɛ. N bɛ n ka ɲɔ d'a ma, a bɛ sɔgɔ di yan hakɛ. N bɛ taa sugu la. N bɛ ɲɔ di tulu fɛrɛ ma, a bɛ tulu hakɛ di ma, n bɛ taa n'a ye so, an bɛ tobili kɛ. Ale fana bɛ taa n'a ye, tobili bɛ kɛ. Sisan mɔgɔw tɛ sɔn o ma. Ayi, mɔgɔw tɛ sɔn o ma. N'i ko ayi, ko malo bɛ n ka so, ayi, tulu bɛ n ka so. Wari, a mago bɛ wari de la. N'i taara n'a ye, ale malo b'o kɛ so, k'a minɛ dɔrɔn hadamadenya y'a la, parce que i degulen don k'i ranger. O t'a kuntilenna ye tuguni. O tɛ mɔgɔ si ka fɔlɔ fɔlɔ, hali waye mɔgɔ tun tɛ malo la, a b'a minɛ ka sɔgɔ d'i ma parce que a bɔra i mago b'a la, a bɛ taa kɛ. Wala i mago b'a la, i degunnen don. I degunnen don. Jɛnɛ b'o kɛ bi. Ayi. O ka suma dɛ, Abulaye. O ka suma dɛ. Donc n'u b'a fɔ an tiɲɛ, ko tiɲɛna, anw yɛrɛ de ko tiɲɛ. Ɔ, ne delila k'o fɔ a don la, n ko tiɲɛ don, an bɛ ka sama tubabuw nɔfɛ. An bɛ ka sama u ka laadaw nɔfɛ, an'u ka kɛcogow nɔfɛ. U ka kɛcogo dɔw fana ka ɲi, nka a dɔw bɛ yen nɔ, hakili la olu ti an ka maaya taabolow ye, olu ti an danbew ye. Tubabuw nana ni magoɲɛfɛn minnu ye, u ka ɲi. Telefɔni a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman nɔgɔya an bolo, olu ye fɛn ɲumanbaw ye. Nka tubabuw ka adamadenya taabolo ani an ka adamadenya taabolo kelenw tɛ. I y'a faamu? Tubabuw fɛ yen nɔ, maa si mago tɛ maa si la. Siga t'o la. Ɔ, n'an ko an b'o k'olu fɛ yen, olu bɛ min k'u fɛ yen, k'an b'o k'an fɛ yan. A ti bɛn. An bɛ kɛ kɔnɔ tɛ wara tɛw ye. Siga t'o la. Ou bien de, ɔ, an ka segin nin, ne hakili la segin kɔ de ye ko ɲuman ye. Fɛn dɔ tun bɛ k'an ka denmisɛnya la, parce que an tun bɛ taa ci la, ne y'o ye bi, ne a tɛ se ka kɛ. N'i y'o fɔ, e yɛrɛ bɛ kabako. E bɛ nɔnɔ fɛrɛ, ne yɛrɛ bɛ nɔnɔ fɛrɛ. An sigilen don sugu la, an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Dariya bɛ n bolo, n b'a fɔ e ma, André, i bɛ n ka fɛrɛfɛn kalifa, ni n ka sannikɛ nana, i b'a fɛrɛ, n bɛ taa doriya bɛ bɔ, taa mun ɲɛbɔ bɛ na. Ni sannikɛ nana, n'a ko ne client de don, n'a ko handan bɛ mini, n b'a fɛ, a ko handan taara ci la. I bɛ wari minɛ, i bɛ nɔnɔ fɛrɛ dɛ, i bɛ ne ta de fɛrɛ parce que client don, ka wari bila ka d'a ma. Ni dɔ wɛrɛ nana, i b'o ale ta fɛrɛ, n'a nana i b'a ta fɛrɛ, n'a nana i b'a d'a ma. Jɔnni b'o kɛ bi? Ne bɛ yɛlɛ, ne bɛ yɛlɛ. Sisan kɔni, ayi, u b'a ɲagami cogo min na, u b'a ɲagami ten de. N'o tɛ, u t'a feere dɛ. U t'a feere. Bon, hali mɔgɔ t'i la. Bon, fɔlɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ, n b'a n ka fɛrɛ fɛn kalifa i la, i b'a fɛrɛ ye. N bɛ taa n ka ci la ka na. Ni fana mɔgɔw bɛ na, i bɛ taa ci la, i bɛ taa ci, i b'a fɛrɛ, n b'a fɛrɛ. N t'i namara. Client mana na, a mana ɲɛsin mun ma dɔrɔn, o de feere a ma. O de feere a ma. Awɔ. Wuli ni n b'a dɔn e ka client don, n'a nana n tɛ ta fɛrɛ a ma, n b'e ta de fɛrɛ a ma. Parce que ne b'a dɔn k'i ka client don, a bɛ sanni kɛ de fɛ, an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Fo ne banna. Voilà. Fo ne ta banna, n'o tɛ i t'a feere. Voilà. Ɔ, ninnu ye laadiriyaw de ye, ani danayaw, mɔgɔ sɛbɛya taamasiyɛnw don, nka u b'a la ka tunu sisan kosɛbɛ. An bamuso tun bɛ tigaw fɛrɛ, u ka te ni sukaro, i b'a dɔn, ka te ni sukaro sara la. Fɔlɔ o tigɛ de, o de bɛ kɛ ka te ni sukaro sara la, 5 5 ani 3 3. K'a to so kɔnɔ, a bɛ tobili la. N'i nana sanni kɛ, a b'a fɔ i bɛ hakɛ mun ta, i b'o ta. Warimisɛn a b'a kɔrɔ, i bɛ falen kɛ, i bɛ taa, i tɛ sonyali kɛ. Ni mago bɛ 5 la, ni tan b'i bolo, i b'i ka 5 sukaro ta, i bɛ fini kɔrɔ ta, i b'i ka tan bila, i b'i ka 5 warimisɛn ta, i bɛ taa, ale bɛ so kɔnɔ, a bɛ fɛrɛli kɛ. Tiɲɛna. N'i y'o kɛ sisan, i bɛna sɔrɔ i ka tabali yɛrɛ tɛ yen. Tabali tɛ yen. E min bɛna sɔrɔ a tɛ yen o. Parce que u b'a bɛɛ cɛ ka taa ni tabali yɛrɛ ye. Ayiwa, i y'a faamu. Donc i y'a ye ko yɛlɛmana dɛ. Danaya de banna bilen, laadiriya fana banna. An ka maaya tu filɛ, an tun bɛ maaya de dilan. Awɔ. Voilà. An ka maaya dilanni ninnu ye laadiriya ni danaya. Ɔ, mɔgɔ seba taamasiyɛnw don, n y'a fɔ ten. Ni olu kɔni tununna, a bilen maaya bɛ gɛlɛya dɛ. Modibo ka waati la, n'i ye sonyali kɛ, e Bamakɔka ye, i b'a dɔn sisan u taa ne kaso la, u b'i minɛ k'i siri k'i yɛlɛ ni suguba de la, i dɔnbagaw bɛɛ b'i ye. N'i y'u bila, soit i bɛ dugu bila, i bɛ sonyali haramu, e kɔni t'a la tuguni. Parce que e minɛna k'i ye son de ye. Voilà. Hɔrɔnya la ye. Yanni k'i da kaso la, u bɛ taa ni suguba la k'i yɛlɛ i dɔnbaa cɛ la, mɔgɔ mun b'i dɔn i b'u ye, karisa e de nin ye, karisa ne bɛ sonyali kɛ. Dɔw yɛrɛ dugu bila, u ma segin tuguni hali bi. Dɔ taara kunfɛ. E tɛna bila hɔrɔnya la bilen. E bɛna ne fadenw cɛ la. K'i ye sonyali de kɛ. Naamu. I b'o taa ko kelen kɛ sa dɛ. Ko ne fana tɛ hɔrɔn ye dɛ. Ayiwa. Diɲɛ b'o cogo la. Nka komi o bɛɛ bannen don an senkɔrɔ bi, mɔgɔw mako tɛ u yɛrɛ tabiya la bilen, u mako t'u yɛrɛ danbe la, u mako tɛ foyi la. Ɔ, fo wari. Bɛɛ ko wari. Wari. Donc o de bɛ an ka maaya ni fɛn bɛɛ tiɲɛ an bolo. Walahi. Awɔ. Ayiwa, i ni ce. Nba. N'i ye kɔrɔlen ninnu tun bɛ an ka maaya dilan yan. Ninnu. An y'o bɛɛ bila. Wa hali sisan n'an seginn'u ma, an ka maaya bɛ dilan bilen. Awɔ. Ayiwa, i Tarawele. Ji tɛ yen.